Maa min bɛ tunga na, n'i bɛ fɛ i ka tunga gɛlɛya ka ban, i ka tunga sɛgɛn jugu ka ban, e ka nin aya in lamɛn tan: allazi ja'ala lakumul arda firashan wa samaa bina'an wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Nin aya in sɛbɛn siɲɛ 100, i k'a nasi bɔ. Kɔnɔ dɔ bɛ yen ko tugani, e ka tugani ɲaga ɲini, i k'a sisi, i k'a mugu fitinin kɛ nasi in na. Parfum min ka di i ye, o k'a nasi la. I ka to k'o nasi mu i fari la. K'i to k'o nasi mu, e tɛ tunga gɛlɛya ye. K'i to k'o nasi mu, tunga sɛgɛn jugu bɛɛ bi ban. I bi baara sɔrɔ, i bi garizigɛ ɲuman sɔrɔ, i bi nafolo sɔrɔ tunga na, i bi segin ka na. Konate de y'a d'i ma a kɔrɔbɔ sini bɛɛ. N'i ye min y'a la, a fɔ garibukɛ ye. Téléphone numéro: plus 223 72 24 02 98. N'i ye weleli kɛ, i ni ne Konate bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. N y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye, ɲɛnamaya sigilen don sababu kan, wa diɲɛ foyi ti ɲɛ ni sababu tɛ. Hali adamaden dala sababu de la, wa adamaden bi sa sababu de la. Nafolotigiya ye sababu ye, fantanya ye sababu ye, bana ye sababu ye, kɛnɛya ye sababu ye. O tuma na, nafolotigiya sababu, Ala ka kuranɛ kɔnɔ, i tulo dayɛlɛ, min n'a d'i ma, sura kelen pe, suratul waqiya. Diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ ye ne seere ye, fo k'i sa, i tɛ se k'a fɔ ko nkalon don. E kuma faamuya, iza wakati, kuranɛ nafolo so de don. Diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ bɛn'a kan. Ne y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye, kana wari di ne ma iza wakati baara la fɔ baara ka jaabi. N'a jaabila, 45 000 di ne ma. E ka sagajigi jɛman kelen san ka na dɔrɔn, i k'i tɔgɔ ni ba tɔgɔ di. A fɔ Konate, n bɛ fɛ i ka iza wakati baara n ye diɲɛ nafoloko la. O tuma na, ne bi baara k'i ye bi saritin, ni baara jaabila, i bi 45 000 di yan. E ye kuma faamuya? Walima e k'i ka saga wari ci nimero kelen in na. N'i bi jamana jan na, walima i bi yɔrɔ jan na, i ka saga wari ci nimero kelen in na ni danaya ye. N'i ma danna, ka n'i ka wari ci ma dɛ, i ka wari to i bolo. Ne Konate kumakan don, a y'a sɛbɛn k'a bila. Cɛ o cɛ ma danna, ka n'i ka wari di yan. I ye kuma faamu? N'i dalen don an na, i ka saga wari ci nimero kelen in na: plus 223 72 24 02 98. N'i ka saga wari ci, tɔgɔ ni ba tɔgɔ di, an bɛ iza wakati baara ye. N'a jaabila, i bɛ 45 000 di yan. O ye ne ka sara di. N'i m'o kɛ, bolo min ye si don mɔn na, o bolo kelen b'a bɔ. E kuma faamuya? I bɛ jamana o jamana na, Konate kɔrɔbɔ sa. N'i ko n kunkolo gananen don, o ma se Ala lakali ma. N'i ye fugula bɔ, a b'i ye. An karamɔgɔ damaw tɛ yan, dɔɔni dɔɔni don, tiɲɛw bɛ na da kɛnɛ kan. Anw ti kuma, an ti maa lagesi, an ti maa dɔgɔya, an ti maa buruja, mais n'an bɛ taa, an bɛ se. Waati bi tiɲɛ yira. Konate bi dan yen. N bɛ dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye, ka dugawu ɲini diɲɛ bɛɛ fɛ. Ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ kira bonya kama. Sɔli ala rasul.